Ne tɔgɔ Rokiatou Tangara. An b'a dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ yan ani u balima minnu bɛ Mali la. E hakilila ye mun de ye cɛɲɔgɔnya la? O kuma kɔni o diyara n ye parce que n'i y'a jateminɛ a kɛlen don sababu ye fo k'a to Mali ye a den sɛbɛ caman perdre depuis anw man ka dɔgɔ n'anw mana yan nɔ fo k'a fɔ anw minnu bɛ yan mɔgɔw tun bɛ wari ci ka taa Mali la cogoya min na ni mɔgɔ minnu tun bɛ dɛmɛ kɛ u ka denbaya ye u balimaw ani u fa sira ni ba sira ninnu a dɔgɔyara Ala ni janfa ani ko tɛ bɔ a sira fɛ ka d'a kan mɔgɔw bɛ u somɔgɔw u denw tromper u b'u balimaw tromper mɔgɔw bɛ miliyɔn ni miliyɔn ci k'a fɔ u bɛ nkalon tigɛ ko u ye so jɔ ye u b'a fɔ ko so b'i bolo u bɛ dɔw yɛrɛ bɛ dɔnniya ta ka da u ka balima dɔ kan ka wari ci a bɛ se ka kɛ miliyɔn ba ni miliyɔn ba k'a ci k'u ka so jɔ ye parce que u dalen don la u bɛ fɛ ka don dɔ la ka segin u faso kan dɔw b'o wari minɛ k'a wari k'u sago ye mais so tɛ jɔ ye foyi tɛ kɛ dɔw sera k'u ta ni hakili sɔrɔ ka segin ka na ka baara kɛ yan nɔ ka bɔ nɔgɔ la mais a kɛra sababu ye dɔw ma se ka ani hakili sɔrɔ. Mais mun de bɛ na ni nin ye e yɛrɛ bolo? Bon ne kɔni fɛ min bɛ na n'a ye parce que sariya de tɛ yen n'a fɔra ko sariya tun bɛ yen nɔ sisan k'a dɔn k'a fɔ ko e y'i balima ka wari minɛ ou bien y'i den ka wari minɛ k'a dun i dun ye layidu ta ye ko i bɛ ka so de jɔ a ye i ye photo ci a ma i ye fɛn bɛɛ kɛ ale fana wari ci aw preuve bɛɛ bɛ yen nɔ k'a di ka wari ci a tigi ma ko olu fɛnw bɛɛ bɛ yen nɔ ni sariya de bɛ Mali la min b'a to ka olu mɔgɔw fɛngɛ k'u puni a bɛ se ka kɛ a bɛ dabila mais le fait que sariya tɛ yen a kɛra de telle sorte que mɔgɔ si tɛ ka sɔn mɔgɔ baden de bɛ ka ban ka investissement kɛ Mali la dɔw bɛ idéew b'u bolo ka taa business kɛ dɔw bɛ ka taa fɛn kɛ mais le fait que ni ɲɔgɔnnaw caman kɛra ou bien a kɛra mɔgɔ dɔw la u ɲɛna u b'a fɔ ko ko Mali kɔni tɛ ne kɔni b'a dɔn an bɛ foli kɛ minnu bɛ jamana kunna bi in na parce que a bɛ komi olu de y'an fa n'an baw ye i y'a ye donc olu bɛ ka lamɛnni kɛ ne kɔni bɛ fɛn kelen min f'u ye u k'u janto tungarakɛw la mɔgɔ minnu u kana fɔ k'a kɛra minnu na ka tɛmɛ k'u ka fɛn u k'a lajɛ n'u bɛ se ka yɔrɔ di mɔgɔw ma tungarakɛw ma minnu ni kow ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ka tɛmɛ k'u la encourager u ka se ka segin ka na u faso la ou bien u ka fɛn bila en place a ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni u ka se ka maliyɛndenw motiver quoi. Aminata Traoré, je travaille à la poste United States Postal Service. Ne bolo o waleya bɛ sɔrɔ parce que baara n'u nana kalan kɛ mais kalan fana bɛna kɛ cogo jumɛn na u nana cogo jumɛn na ka na kalan kɛ kuma dɔw la mɔgɔw b'a fɔ ko ni mɔgɔw nalen don ni jamana ka fɛngɛ bourse ye par exemple ni jamana ka bourse ne o yila nati ka na kalan kɛ normalement i kan ka se ka segin ka taga ka taa jamana dɛmɛ n'i ka fɛngɛ ye ne bolo peut-être baarako de b'a kɛ u tɛ segin a bɛ se ka kɛ baarako ye parce que n'u tilala yan nɔ u bɛ baara d'u ma ou bien u bɛ baara ɲini k'a kɛ yan nɔ tuma dɔw la vraiment a ka gɛlɛn yɛrɛ u bolo kosɛbɛ u bɛ to illégalement u tɛ fɛngɛ sɔrɔ sani aw k'o bɛɛ kɛ o ka se ka position d'u ma so u bɛ se ka segin ka taga min na u nana min kalan u ka taa ka to o don ba la ka jamana dɛmɛ n'a ye ka jamanaden tɔw dɛmɛ n'a ye. Assalamu alaikum, moi je m'appelle Kader Tunkara, j'habite à Washington DC. An b'a daminɛ an yɛrɛ fɔlɔ la parce que i mana bɔ dunu fɔlɔ la i b'i kɔnɔ ma Congo kɔfɛ o ma ɲi an b'a ɲini an maliyɛnw bɛ l'extérieur fɛ an ka jamana dɛmɛ an ka hakili to jamana la an ye tunkarakɛ min ye an bɛ se ka ɲini cogo min na ka segin so préparer donc an ka segin so a ka d'an ye mais a ka gɛlɛya dɔ b'an bolo a kan parce que jamana n'an taara an ka essayer an ka kunbɛn an ka ouverture dɔw d'an ma an mana taa tuma o tuma la k'an bɛ ko dɔ kɛ Mali kɔnɔ mais vraiment on est bloqué min don an mɛn'o la donc maliyɛnw b'a fɛ ka segin so mais u ka segin so nɔgɔya u ye mɔgɔw b'a fɛ ka segin n'u ka fɛnw ye aw ka essayer ka olu ni minɛnw aw ka se ka exonération ko in c'est très important pour les Maliens de l'extérieur donc sinon n'o bɔlen kɔ a la vraiment an bɛ fɛn fɛn fɔ jamana ko in na an ka maliyɛnw ka sabali maliyɛnw ka muɲu an bɛ fɛn fɛn n'a ɲɛ don dɔ la an bɛ a sɔrɔ don kelen jamana bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ maliyɛnw den bɛɛ la et Ala k'an sɔn sabali la.